Mali wolomasiri taabɔ ye gosili kura kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigi dɔ ka bɛnbɛn dɔ ma Tinzawaten min bɛ Kidal mara kɔnɔna la ko kulu marifatigi ɲɛmɔgɔ dɔw tora nin gosini na i n'a fɔ Fahad Ag al-Mahmoud n'ale jɔyɔrɔ tun ka bɔ a kulu kɔnɔna la. Kulu marifatigi minnu farala ɲɔgɔn kan n'u gosira u y'a yira ko Fahad nin tora gosini nin na. Waati tɛmɛnen na Fahad min kɔfɔlen a kun jɔyɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ plateforme kɔnɔna la min ye kulu marifatigiw jɛkulu ye minnu ni Mali bɛ ɲɔgɔn kan fɔ. A ye Gatia secrétaire général ya kɛ ka tɛmɛ. Gatia o ye jɛkulu ye min bɛ wele groupe d'autodéfense Touareg Imrad et alliés n'o ye kulu ye min bɛ faso Mali dɛmɛ. A bɛ san kelen bɔ sisan Mali wolomasiri taabɔw ka wilikajɔ senfɛ Fahad hakilina yɛlɛmana ka fara kulu marifatigiw kan minnu bɛ Mali kɛlɛ. Mɔgɔw k'a ye min na a ma ye tuguni o kɛra sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2024 o yeli senfɛ a yirala k'a fɔ ko kulu marifatigi ɲɛmɔgɔ caman ni ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Jateminɛkɛla caman y'a yira ko Fahad ka saya in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka kulu marifatigiw ka bɛnbɛnbɛn caman dan sira la. Tinzawaten kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw tulo kɛrɛ bɔsigilen don ka kibaruya labanw makɔnɔ a yɔrɔ kɔfɔlen kan. Kabini Kidal kɔni segira Mali taya la kulu marifatigiw ye Tinzawaten kɛ u ka dagayɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ Mali ni Algérie dancɛ la. Ni Alusaina Alhaji Kala Seli ye VOA Bambara Tsogola ka bɔ Tombouctou.